Ce samedi 27 juin 2026 dès 8h, le bureau exécutif des CGF CNG de Fadjiguila, en collaboration avec la chefferie, les personnes en ressources et l'ensemble de la population s'est mobilisé pour une grande opération citoyenne de salubrité. Cette initiative a consisté au ramassage d'ordures sur les pavés de 30 mètres dans le but d'assainir les cadres de vie et de promouvoir la culture de la propriété au sein du quartier. Anga saniya sɔrɔ ni ye saniya sɔrɔ I bɛ kɛnɛya sɔrɔ ni ye kɛnɛya sɔrɔ dɔ bɛ bɔ degun la du o du bɛ nin fɛ sisan denmisɛnnin b'a bɛɛ sɔrɔ soso ci mana bɛ denw ka k'u bana o tuma o ti ɲɛ dɔgɔtɔrɔso kɔ n'i taara ye wari bɔ don dɛ olu ti hinɛ maa na ko i den man kɛnɛ o tuma an kɔni ye nin hakilila ta an ka wuluwulu in bɔ sɛgɛn kɔnte mɔ k'a ɲɛ k'a saniya an ka lafiya de b'o la. Vraiment an ka laɲini ye mun ye sisan an kɔni vraiment jeunesse ni dugutigi de initiative ta ko ka caniveau ninnu tirage kɛ i y'a faamu an ye caniveau ninnu tirage daminɛ pendant 2 mois comme ça ni y'a kalo filanan ye an ye ɲama bɔ ɲama ma se ka cɛ an yɛrɛ y'a décider sisan nɔ an bɛ katakataninw ta an bɛ wotoroninw ta an y'a bɔ k'an débrouiller dɔɔni ɲama yɛrɛ ka caniveau tirage kɛ o tɛ problème ye dɛ n'i ye ɲama bɔ ka n'a cɛ cɛli de ye problème ye bon n'a ma cɛ fana a bɛ tila ka segin ka kɛ dingɛ kɔnɔna na c'est comme si an ye baara kolon de kɛ i y'a faamu an kɔni an bɛ weleweleda kɛ ɲɛmaaw ma u b'a na anw dɛmɛ pour que an bɛ se ka ɲama ninnu cɛ sani samiya ka don ni samiya donna sisan nɔ ni caniveau ninnu gerenna a bɛ kɛ sababu ye ka na ni inondation ye an ka sigida la o tiɲɛni ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan an kɔni an ka laɲini ye mun ye ka sani samiya ka don ka caniveau minnu gerenen bɛ k'a bɛɛ bɔ an ka laɲini y'o de pour que samiya bɛ se ka don k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ o de kɔni y'an ka laɲini la santé avant tout an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka na ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ ala ka na ni saniya ye an ka jamana kɔnɔ et puis encore n b'a fɔ musolakaw ye ni san bɛ na u ka sabali yɛrɛ de mɔgɔ si kana bɔ n'i ka ɲama ye k'a fili jinɔgɔ la ou bien k'a fili caniveau la parce que n'a kɛra degun ye a degun fɔlɔ a bɛ tila ka segin anw de ma n'i y'a mɛn du muso de don n'i y'a mɛn jamana muso de don jamana foyi tɛ diya ni muso tɛ jɛya fana a bɛ an muso de bolo ni muso sɔnna dɔrɔn a bɛɛ bɛ ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ ɲɛ k'a d'a ma ala ka laɲini sabati. Ok, ne tɔgɔ Mohamed Konare, je suis le président d'honneur de la coordination des jeunes de Fadjiguila. Coordination des jeunes de Fadjiguila o ye Fadjiguila jeunesse ka tɔnba de ye min bɛ jeunesse Fadjiguila sifinnakaw u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ bɛ CNJ fɛnɛ ka rôle jouer Fadjiguila yan nɔ. Hakilina in bɔra an ka président na n'o ye Ibrahim Balo Bebe ale de ye hakilina in ta ka caniveau curage projet fɔ jeunesse ɲɛna. Bon bɛɛ b'a kalama ni samiya sera ni caniveau bɔra a b'a to ji ka taa facilement a b'a to inondation fɛnɛ ka bɔ dabila an ka quartier la donc ale de ka hakilina ye nin ye ani jeunesse membre tɔw bɛɛ lajɛlen bon bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko mɔgɔ taɲɛ tɛ se ka kɛ cogo si la nɔgɔ sanfɛ raison pour laquelle hakilina in fɛnɛ bɛɛ sɔnna ma bɛɛ tugura kɔ ka an ka se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bon n bɛ profiter nin occasion in fɛnɛ fɛ ka mɔgɔw sensibiliser parce que fɛn dɔ bɛ Fadjiguila u b'a fɔ ma ko promo c'est à dire que ni san nana dɔrɔn ka ɲama cɛ ka bila ji la bon bɛɛ ɲɛ b'a la o ɲama minnu bɛ bila ji la o de bɛ tila ka na caniveau ninnu boucher an fɛ yan nɔ donc a ka fɔ bɛɛ ɲɛna ni samiya sera mɔgɔ ka n'i ka ji bila tuguni i ka nɔgɔ bila ji fɛ n'i y'a bila ji fɛ a bɛ bɔ e ka so mais a bɛ taa jɔ dɔ ka da la walima a bɛna jɔ caniveau de kɔnɔ donc o de bɛ na ni caniveau boucheli ye o de bɛ na ni inondation ye ani ji ka taabaliya ye an ka sigida la donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ wele sifinnakaw n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ n'i y'a ye nin baara ninnu na i ka nin sigi k'a lajɛ na fara an kan an bɛɛ lajɛlen ni hakilina ye kelen ye an bɛ fɛ ka sigida in ka bɔ nɔgɔ la donc o hakilina de tun bɛ fɛ ka lase jeunesse ma n b'aw yɛrɛ fo aw ka wulikajɔ la merci.
À travers cette action, les organisateurs réaffirment leur engagement en faveur d'un environnement sain et invitent chaque citoyen à faire de la salubrité une responsabilité collective. Ne Basalan Tarawele, ne bɛ Fajigila yan a bɛ san 40 ni kɔ bɔ. Fajigila yɛrɛ musokuntigi fɔlɔ ye ne yɛrɛ buramuso de ye. O y'a sɔrɔ hali Dumansana tɛ yen. Fajigila gansan de tun bɛ yen. A labanna Fajigila la Dumansana nana la. Donc n'i y'a mɛn kɛnɛya o ye jɛya de ye. An ka sifinnamɔgɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ san mana na sisan an ka sokɔnɔnaw bɛ fɔ ji la. Kuma dɔw bɛ k'a la yɛrɛ woyo bɛ bɔ n'an ka minɛnw yɛrɛ ye kɛnɛma. U y'u tɔɔrɔ u y'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka weleweleda kɛ u ma mɔgɔ sɔrɔ u yɛrɛma ye u fara ɲɔgɔn kan fɔnse bɔ k'a nɔgɔw bɔ k'a ton ka tila ka taa mairie la mairie mɔgɔw kana n'a ma ɲi u y'a f'u ɲɛna u ma na u yɛrɛ y'a kɛ kumana u ka mɔbili d'u ma min bɛ se ka ɲama ninnu cɛ ka bɔ an da la taara mairie la commune ye mairie la mɔgɔ ma sɔrɔ u seginna u taara mairie ba la u ma mɔgɔ sɔrɔ u seginna ka taa yɔrɔ jumɛn yɔrɔ tɔgɔ bɔ u taara o fana fɛ yen u mɔgɔ saba jate u taara yen si ma ɲɛnabɔ donc u yɛrɛ labanna de ka katakatani ɲini u bɛ ɲama ninnu cɛ u bɛ taga bɔn yɔrɔw la u b'a la bi a bɛ ɲini ka na kalo fila ni kɔ bɔ u bɛ ɲama in cɛ u bɛ taga bɔn le da ka se commune ye musow ma minnu bɛ bɔ ka ɲama fili san mana na dɔrɔn u tɛ ɲamataga ɲini dɛ u san min na dɔrɔn u kun yɛrɛ bɛ fɔ ko ɲama promo u b'a bɔ k'a kɛ fɔnsew kɔnɔ a ɲama min yɛrɛ kɛ bɛɛ da la hakɛ b'a la u ka sabali an b'o ɲini musow fɛ u ka sabali u ka ɲamaw fara ɲɔgɔn kan u k'a di ɲamatalaw ma denmisɛnninw bɛ baara min na u kana denmisɛnninw ka baara kɛ baara lankolon ye an kɔni b'o wele o la parce que muso bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲa ma u kana ɲama fili pɔn kɔnɔ. À noter que cette importante activité bénéficie également de la couverture de l'ORTM. Venez immortaliser cette mobilisation exemplaire. Ensemble, faisons de Fadjigila un quartier propre, accueillant et respectueux de son environnement.